kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. bi ye tarata ye octobre kalo tile 23 san 2018 kunnafoni labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase a balimakɛ seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam misirakaw ka fimani kale to suya kɔlɛ la kunnafoni bakurubaw filɛ. minisiriso min ɲɛsin bɛ baarako ani forobaca o lahalayaw ma chef de cabinet amadou ibrahim mayiga n'u kama boris kunungo a ye ɲɔgɔnna jɛrɛ a ye o baara dayɛlɛ waleya mun bɛ ɲɛsin DRH ani CPS maaw ma. Direction générale des impôts kunungo a ye weleweleda kɛ a b'u ka baarabolo waleyali kofɔ n'o bɛ ladɔnniyali kunnafoni di a bɛ o kofɔ salen ko o lahalayaw kan. Faculté des sciences et techniques FST ani Université des sciences des techniques et des technologies de Bamako USTTB u ye bisimilali kɛ kunungo a tun bɛ weleweleda kofɔ ka ɲɛsin dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen ma n'o ye farafinna tɔgɔla dɔgɔkun ye dɔɔni jidili o siratigɛ fɛ n'u ko ma semaine africaine des sciences SAS 2018 don wɛrɛ la kuma olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na. Chef de cabinet minisiriso min n'a ɲɛsin bɛ baarako ani forobaca ma amadou ibrahim mayiga n'u kama boris kunungo a ye baaradayɛlɛ kɛnɛ waleya mun ɲɛsinna kalanbolo ma DRH ani CPS ka ɲɛsin olu ma u ma 30 kun don minnu ni kalanbolo tara ka ɲɛsin u ma u kan ka fɛɛrɛ jumɛnw de kɛ yaasa ka kɔlɔsili ani ɲɛdama kɛ baara waleyaw ani kalanbolo waleyaw olu siratigɛ fɛ. O de kosɔn sa a labɛnbaw u ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ nin kɛnɛ in sigira yaasa maa minnu sen bɛ don a la u bɛ se k'a faamu cogo min na fɛɛrɛ minnu ni sira minnu kan ka taama yaasa fɛn min ye ka dɔn k'a fɔ kalanbolo olu waleyali siratigɛw olu bɛ nɔgɔya cogo min na k'ajo don ka ɲɛsin baarakɛlaw ma minnu n'olu bɛ minisiriso o kɔnɔna na minnu n'olu jon bɛ kalanbolo o dili lahalayaw la. Wa dɛmɛ dɔ fana ka ɲɛsin DRH ani CPS ma yaasa baara mun kalifan b'u la u se k'o baaraw k'olu waleya cogo min na n'o ye ko labɛn ani ko waleya ye baarabolo olu siratigɛ fɛ. maa min tun bɛ ka kalanbolo waleya n'o ye Horizon Performance maaw ye olu kɔni ko dɔwɛrɛ tɛ ko nin ye dɛmɛdonɲɔgɔnya sira de ye ka ɲɛsin ni maaw ma. Wa ale ye baara yɔrɔ ye mun bɛ a ka dɛmɛ hakilinaw k'u lase Maroc, Burkina ani Kɔnɔwari jamana ma. Direction générale des impôts kunungo a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin u ka baarabolo waleyali ma n'o bɛ kunnafonidi ko fɔ ka ɲɛsin salen ko o lahalayaw ma u ko nin kunnafonidi in bɛna waleya octobre kalo tile 22 de ka taa bila tile 28 na wa dɔwɛrɛ tɛ ka lafaamuyali kɛ ani ladɔnniyali ka ɲɛsin jamanadenw ma salen ko a bɛ bolo jumɛn de kan salen jɔyɔrɔ ye jumɛn ye salen nafa ye jumɛn ye jamana yɛrɛ ma yaasa jamana bɛ se k'a ka baarabolobaw k'olu waleya cogo min na. Faculté des sciences et techniques FST, Université des sciences, des techniques et des technologies de Bamako USTTB, fara ɲɔgɔn kan u ye bisimilali kɛ kunungo a tun bɛ kɛnɛ kofɔ mun ye weleweleda kɛnɛ ye dɔgɔkun kɛrɛnkɛrɛnnen o lahalayaw kan n'o ye dɔgɔkun min n'ale sigira farafinna tɔgɔ la dɔɔni o jidili siratigɛ fɛ n'u ko ma semaine africaine des sciences SAS 2018 bakuruba fɔla. Nin ko in a bɛna ɲɛnabɔ Next Einstein Forum o mɔgɔw de fɛ baaraɲɔgɔnya u ni journal scientifique n'u ko ma et technique du Mali JSTM kumakan min n'u bɛna don ba la o de ye ka kuajoli ni yakubayali ta ka ɲɛsin dɔɔni yiriwali siratigɛw ma. Nin ko in dabɔra san 2013 Next Einstein Forum olu ka hakilina de don mun bɔra African Institute for Mathematical Science maaw yɔrɔ n'o ye AIMS ye baaraɲɔgɔnya u ni Fondation Robert Bosch. Union européenne ye weleweleda kɛ kunungo ka jira k'a fɔ ko euro wari o $7 a n'a kunkanfɛn caman ko na kɛ dɛmɛdonɲɔgɔnya ye dafali ko tɔrɔmɔɲɔnko la ka ɲɛsin kɛlɛbolo ma mun ye Ebola bana o kɛlɛli ye mun n'ale ye maa 153 y'olu bɔnɛ u ni na utukalo kɔnɔna na san 2018 République démocratique du Congo kɔnɔna na o kumakan ninnu kɛnɛyara laseli dɔ senfɛ kunungo. ONU ka ciden
ani Union africaine ka ciden sudankaw fe Jeremiah Kingsley Mama Bolo a y'a jira kunungo ka ɲinini kɛ k'a fɔ conseil de sécurité a ka fɛɛrɛw sigi sen kan fɛɛrɛ minnu n'olu bɛɛ ka don k'a fɔ koronin ko fɔ ka ɲɛsi banbaganci dɔ ma n'o ye Abdul Wahid Al-Nur ye ni ale yɛrɛ kalekan ye kɛlɛ de ye ko bɛ se ka balan don a ka kow la cogo min na a ka kɛlɛ hakilina in a ka o bila de ka maya sira n'o bɛ basigi ko fɔ k'o ta nin bɛ dansigi bi laseliw la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ ka lase balimakɛ Seyidu Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam misirakaw ka fimani kalikala ale tun bɛ suya kɔlɛ la ni ala ma an ka jɔnya jɔ an na ne ni aw an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan waati wɛrɛ ka kunnafoni kuraw k'olu dangɛnɛmaya ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka sigi ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn ani laselibaw a n'a ka kunnafoni dilen tɔw a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ ale cakɛbara bɔlɔlɔ kunnafoni disira ye n'a ka d'a ye www.malizoom.net an na maraka faama ka kunnafoni disira bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne o ye k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn aw ni ce a k'an bɛn waati wɛrɛ ni ala sɔnna ma dɛ maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye